sinon ere donna ne ka jigiyaw bɛɛ kɔrɔ I ye fɛn bɛɛ dɔ kɛ ne saw mais e ma deli ka cɛnimusoya kuma ta k'a fɔ ne b'a fɔ k'i bɛ ne ɲini furuko kuma la ne ko ne yɛrɛ y'a ko b'i bolo cogo di la ye kuma bɔ fɔ nin ye dɛ nka kuma bɔr'i yɛrɛ da la ne ka ɲumanya ma dabɔ o kama n y'a dabɔ ka don ni denw jigiya kɔrɔ sinon ma dabɔ furuko kama mais komi a bɔr'i yɛrɛ da problème t'a la I yɛrɛ ye muso ɲuman ye ni furu ka di ye n b'a lajɛ ni ye kuruni ye ni ye cɛlasigi kuruni sigi kuruni ne ko bɛ muso ma I burankɛma ni wele I boli ka t'o lamɛn sigi kuruni o fɔ ko damada furu tɛ furu ye ni cɛ y'i ta cogoya min na k'i to ten o de don n'o tɛ an bɔra village la n'o tɛ an minɛ ko ka ɲi dɛ ni kɔni ni surafana duman dilan ka di n ka papa ma n nakun de don damada muso ka ko ka n cɛ bosi na petu n cɛ tɛ taa yɔrɔ si ka dumuni duman tobi ka d'a ma ka te duman wuli ka d'a ma n ka tila ka n ka bara la n'o kɔɲɔ sa ala musoya in de ye aya yɛrɛ ta I ma ye damanda in diyara I ma ye bɔkɔrɔ diyara bɔkɔrɔ dugutigi a dugutigi fɔ n ye I ma ye damanda in diyara bɔkɔrɔ alimami fɔ n ye ali ka da tilanw a damanda in diyara ali ka da abarɛma bɔkɔrɔ diyara Papa tangara e ba ka tami ye cɛ n fɛ ka taa n sɛnɛ yala ka t'i sɛnɛ yala wa kana mɛrɛ su kana ko k'i to yen nɔ dɛ I yɛrɛ ɲɛ b'a la ma ka dumuni duman tobi ka d'i ma ko e bɛ ne ni yɔrɔ dɔ de ye mun ni mun ye tan e ɲɛ da ma ka papa min dogo ni cikɛ de yira ka d'i ma n bɛna te duman wuli ka d'i ma kana mɛ dɛ cɛ non n bɛna premier kɔnɔ san yala dɛ cɛ magamani ya ye sa kana pressé ya ma ela é ni saba boisson ni fɛnw na o man di ya o ka di ye ko i ka buru fɛnɛ fara a kan buru wa awɔ buru ti yan nɔ n'a sanna buru ma sa ah ok i y'a mɛn a k'an bɛn awɔ ok kɔfɛ ok ah ala e ma dɔn muso ɲuman furu ye damu ye cɛ non ne yɛrɛ mɛ da la fɔlɔ n'i ye muso ɲuman furu ni cɛ ka ala sa tobili duman don wa fiɲɛ yɛrɛ don wa ne ka nin sakɔrɔba in min nana ne fɛ a ka ne da don kuma na nin kɔni tɛ e ma nin bɛrɛ ni sigilen yan e kɔrɔkɛ fo ni yafara ma dɛ o ma e ka nin bana ninnu e sɔrɔ cogo di de ne yɛrɛ kun tɛ yan nɔ dɔgɔmanin diɲɛ ko ka ca wa diɲɛ don caman ye ne ka nin bana in bɛ wuli ne fɛ don min wallahi ma ɲinɛ a don kɔ n'a tolila kasa bɛ bɔ n'a tolila kasa bɛ bɔ furujugu tolila n'a tolila kasa bɛ bɔ a ka nujugu tolila n'a tolila kasa bɛ bɔ ɲɛɲɔgɔnya tolila ne y'a dɔn ko diɲɛ don ka jan nka ala ni maa ɲumanw sababu n sera k'an yɛrɛ sɔrɔ ne kɔrɔkɛ nin bɛɛ bɛ ban foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ ko min tɛ ban nin bɛɛ bɛna ban ne o ka muso ko in yɛrɛ kɛra cogo di min tɛ min taar'o fɛ ka t'u fɛ yen mun na k'a sababu kɛ tɛ ka nin kunkololako in mɛ kɔrɔkɛ e ka kunkololabana in de y'a to ni Mimi taara o dɔrɔn mɛ la dun fɛn min ye la ye
nyame ka be bay fe bay fe ka jigina ire nga e baro nini lama frajala wuce la ya ga kono maya beke neti foi kalama akula akumuna ni ite foi kalama la ni korage akainta ni bebe bang foi te jengo no komite bang a bebe bang Tangara Wesh anti amba bay ça va bayste alhamdulillah bayste kon alhamdulillah amba Tangara nam ngateli ina fo bongna ko fulun woro to kalama o koti ani adem su ko farala mina nere na kumana ala ko chama fo nyoen awo ko be betlene ya bulu kama ngombe se e mayano nam ni la ka furuko yi akaka anga kuma ko ochi kuma na ere ne la ere chama fo ambe na kola awo faire fana kunye la nyene mege ko kunye ni yoro anga basite ne kumbe se e ma fate fa ko modo ochi na fa don bola ko bola lule bi saka kuma ke la ntelara ngomina ede fe ko kuma ena de jinyo kuma ede ya triere ya jinyo tembe la ngombe sima anga dufala ochi bay man nga ko te ko bunya me mande bunya ma sege mande nere ni la fake no e bawe ay chama fo ni kuma ina parce que ay rega la unity dore la ka boni choko ina ke du sebe sraka surtout emi ngala sababu la me gele mi ngono ka bo gele la donc bi afake nye joro ele bi furu ko jigyala ona mi ere ni hagila soro kena ni foya bi alhamdulillah sono ne ko foli ko ken kuma langale la yare nyana voilà donc angoni ba seko bela jelenke furu akase ga ketchuko mina la akase ga boni chuko ngono chuko mina o ere mi ala do mbaye ko ni ala na kan sige le me o furu ko kuma le la bi iki haklito lala ali bi pour te bloquer bayda surtout ammen damanda mi nabi damanda furu ko kame kane kamara kan ko jumu bay ni ala sonama ni saraga do ajigi ko chuko ni tibo awju ko rote alhamdulillah sen dambe ndala kana ko wija nere bi joy koro jigi yaye ni furu blomala clef flena angani ko ke mama ko na ko melebe aw mo ko flabulo de bay geleya dona amemi nyirana no ga do menasi aga no yirana de ali bi ge do fra jigi ya ka bay nda madam men niwe cheni muso jale doro bi do nyonje donc ki halito lala bi ki halito la shili afake jigi le yi yere ba do afake tinde tan folo mais ne bi siga fo afake turumina bi ni la ko si mola to bade ali bi ke jo la afake ni la jigi ya ko ali mo la ni ka fi yan ngasi ba bi ma ngara jana ko masha Allah neti ko ajigi nala sunama tangara nam basite nen na kungu mesra nyene te bashi me bay ni ye woro soro wati nani woro ne tani woro yame inshallah mi jo iji horo ni ngoyno bashi ko kana ko ga kusuma mayde bay wala ate suma nala sunama ne mesra nyene nala suna abeke fana awo amakati kwami lafo abame ala embaroni ndamanda furu kote ni kamale nyumay mo mi sona ka joy demso jigya koro agelani mais ali bi ne bi sego bela jele kan furu wala o ba fote ni furu ko len la ko ala bo wala jele so dima ne bi ka sababu nyuma kan furu la wallahi Allahu akbar ndemso baba iga kene basete did abe basitala basitala alhamdulillah la vie ina na nga wele lame ki nye danka a jaranye abenamma nterge tangara boran fe ya ini bay cela kokan ani chama fala nin koko ni ama fo ngoni ngera ala ka kedi papa ni ko nyere ne kungango bari mun ke ne ya sarati ne bulu Shadow wallahi bay sarati ne bulu Shadow ye chiafo
nin ko kɛra kɛcogo min na ne yɛrɛ kun ma sigi ni nin nka a bɛ laban Ala ta de la mais n bɛ min fɔ ka gɛlɛya dɔrɔn i b'i jilaja cogo bɛɛ la i ni ba a ka ɲɔgɔn faamuya furu de ye laban ta ye furu de ye laban ta ye Tangara nana a nana ni woro fɛnɛ ye n ko alhamdulillah den masa bɛɛ bɛ fɛn min ɲini Ala fɛ o ye nin de ye ne kɔni bɛ min fɔ ka gɛlɛya i yɛrɛ ma i b'i jilaja cogo bɛɛ la i ni cɛ a ka ɲɔgɔn faamuya a ka bɛn ko la ni min nana k'a ma bɛn a bɛ sigi a bɛ kuma sigi ka fɔ ma fɛn o fɛn dilan a t'o tiɲɛ i y'a faamuya ladilikan min bɛ n fɛ ka f'i ye o ye nin ye o bɛɛ kɔfɛ i ba dun a bɛ yen nɔ kori n'a tɛ ka fama ayi ne n'a ma fama kana sɔn i n'a ka to ka fama tuma bɛɛ a b'i ɲininkali kɛ n na den dun a bɛ denmisɛnninw bolo yan fɛ mais a fa ka situation don kɔrɔ a tɛ k'i sɛgɛn ayi papa n kɔni ɲɛ b'a la tile fila in na a bɛ ka munumunu to ka munumunu an ka yɔrɔ kɛrɛfɛla in na mais a ma n'a ma fɔlɔ ko den o fɔlɔ papa o man gɛlɛn mun kun ka gɛlɛn dɔrɔn ba yi kun ka kɛ ne den fɛ o dɔrɔn ne kun ka gɛlɛn n bɛ ka jɔrɔ ni fɛn min ye o y'o de ye i filɛ ka o hamina kun yɛrɛ de fɔ tan i y'a faamuya hakili to i yɛrɛ la dɛ ale tɛ sɔn ka na ne nɔfɛ i hakili to i yɛrɛ la n'a nana e ma en cas de problème i k'i jilaja cogo bɛɛ la i k'an ladɔnniya n'a ye kuma a wagatinin bɛɛ i y'a faamuya voilà o kɔni bɛ sɔn ka diya n ye hakili to i yɛrɛ la foyi tɛ janto i yɛrɛ la aya basi tɛ n bɛ sira di na tolila kasa bɛ bɔ